ale flewo mali kono ani mali ko ka ami wala nyando fulike kanyeshi o kelengelen de la jeluma fu o sigero la ama fu ngako bismillah ko jabaran su mani ko ron ko ba mananga ki waru olu keme odi dailen toy kuna fu ni damnela alislamia de meton ansaru nyojoro afana karamogo ase yidi Sherif Usman Madani Haidara ay jisanuman chaman di soro keren yala jisanuman be weli ku babali o maunana o chaman ta ku di ama ku ke bonyaye kanyeshi Sherifu kema la jeni ni yere kera bangoni jamne bugula ka ben octobre kalo telefono masamba fulani muga ani duru Sherif la jabaran so to ala samaira sanugo alimna nyefoli ke lutu siribe ka soro lunka kasangani ni bonyanya bara nye ofe Sherif la du kono bangoni jangene bugu konnana o mineral babali alla sigideo mali jamana kono o minye jieni abegla burukina ka ufe onana kana jiralike ukajiula kanyeshi mali islametonga franyongo tomba o conseil islamique jumali manyema mali islamedina nyema ukaje kuluba groupement de leaders spirituel musulman jumali manyema islamade meton anesero ne yoran fanankara mo asede Sherif Usman Madani Haidara usiratigala akera wati kerengeranye obulu uka o mineral babali achamata kadi banimo o mineral babali jirali kofe zamzam yula naba onna medo de nyini banife janko firife mimbe obulu akasiga kefen kanunye jema fe o mineral babali ale bo Burkina an kunye ay représentation soro malaya donc an kunna kunye bi karamogo fe kana bonya nyeshin karamogo ma aka do kanyi ala ka nyambolo comme amanda minela donc dondoni ko be donc an la kunku yode bi karamogo fi alhamdulillah rabbil alamin an wasa soro an wasa jeli re soro akula donc alhamdulillah an be do ke alibi ala ka karamogo yere me ankoro alla minu be sabati akonnala o nisonjali kasangani komeli konyuma yemi intara kanyeshi omo Sherifula duba kono nabawye fulini walinyota kanyeshi malislame ya nyema bamo afana nkaramogo asede Sherif Usman Madani Haidara kasangani chese ne wulika jo mimbeke afa dukujogo mgonita jango beni basiki gasabati jian kuru kara kono ninga sura kanyini bela jenefe uka otamanyoke o mineral babali wala saka kalombo uluda o mineral chama be malla Niaye anana ni o mineral babali malabi asababa ka aji qualité kain niaye ale Burkina be o yere be bo Burkina kana nu ka ji malaya iuna na ibta suru ka ji bidon bu bolo ka sawa ko ka ji qualité de kain donc en yere o de kama en yere nana nae pour que malion yere fene be se ka bénéficier ji nyenamando aka feke ko nyenama tala Burkina yere mo ba nyini ali banabato eren dimi ni torobe banabe mgonuna kwa suga ji consommer donc o yere de amba nyini malion befe be ga se ga babali nyini ka babali consommer absega na famun la se farkoloma soko bénéficier aketo ka haglina info akaja ka kewali insebe korotari tare min kera ofe ka nyeshi emo afana angara mo asede Sherif Usman Madani Haidara ye akanuso insebe korodangana maya ninga sura kalaba kala dilikansan mo chamata kadi manunumo amola dunia kafo o mineral babali abade de bombe bi mali jamana konnana wala sa akanubau kangonubo osena duwa ukerengerano kera ka bara nunu kunche kuna foni na sira yoro fe yasa alibi ureseka nisondia lase uka sani ke bawo mani uka client taji ferioro DH holding ma uye uka taji ferioro kurado ukoni daele sebeni ngoroko fe no kasangani ukanyema ba ya an alika conclure na uluye kene nyereka ipseka ika forma ba wololon chama ulude tumeno abara yerekera ufeka be sibiri doma octobre kalo klinani samba flani muka aniduru Sherif la jabaran soto ala kurutum jawate anaka jatala duwa jaradi tume asa mamuna anga jekulu sheria ni ko bulima feun o taninga sekunti se ka sabati feu fo taji kerengere yana taji nyumau o de kama station mimbe nanko amako DH holding na le taji fere yoroi min do chongolembe manyamugu sogo ninko fukata se katima ame do mina ko sisa sebe ninkoro kawo garaseke dona ni station belebele bayina DH holding akaja mamunu metaninga segina ni sirainka ubeseka taji nyuma soro chokoya mina lafia kononana bon aglina mina na vraiment angoni sevenu ngoro doronte c'est-à-dire on a un projet gigantesque de plusieurs stations chamon pour que ga bla mali fam bela jelena
bon ala nana sɛbɛnnikɛkaw de garisɛgɛ nin na quoi o de y'an se nin yɔrɔ la bi bon nin bɛ kɛ an ka station naani dɔw fana bɛ ka kɛ taji feere kɔni laɲini wɛrɛ t'a la fo ka maliyɛnw la lafiya kɔ komi n'an yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka slogan na ko carburant y'an ka faciyɛn ye donc vraiment an kɔni an tɛ taji feere foyi la fo ka maliyɛnw la lafiya hali bi yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ bon alhamdulilayi hadamaden i bɛ fɛn fɛn kɛ i ka ala bila ɲɛfɛ parce que an bɛ yɔrɔ min bi carburant dɛsɛlen don mais ala ni ala yɛrɛ ka masaya an sera ka carburant sɔrɔ vraiment k'an ka yɔrɔ dayɛlɛ pour que ka se ka maliyɛnw la lafiya et puis taji ɲuman fɛnɛ an ye dɔ bɔ prix la pour que ka se waati ma an ye dɔ bɔ prix la prix normal la an ye caman bɔ a la pour que vraiment hadamadenw bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ ni min chance sera k'i se yɔrɔ la min kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka fɛn min bila ɲɛfɛ bi o ye hinɛ ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na quoi. Sannikɛla minnu kun bɛ yen ni station kofɔlen in na DH Holding u y'u ka nisɔndiyaw an'u ka nimisi wasa yira ni station kura in dayɛlɛli la fo ka taa se u ye min bin ka b'u ka litiri sɔngɔ la maliyɛndenw ka lafiya kama. An nana ka na station kura in ka dayɛlɛli la vraiment station in ka carburant a ka ɲi kosɛbɛ ne b'a ɲini bɛɛ fɛ vraiment o kana ka na carburant na carburant san vraiment ka station carburant ka ɲi. Qualité ko kɔni ka ɲi bon ni min sa fɛnɛ minnu bɛ voyager par exemple ka taa nin ligne kan a b'olu arranger kosɛbɛ yɛrɛ de y'a ye bon donc ne nana inauguration in na vraiment je suis très content parce que u ka qualité ka ɲi et puis bon yɔrɔ yɛrɛ aspect cogoya fɛ ani accueil mun bɛ yan nɔ on sait que quand même c'est un truc qui va promettre quand même. Bon bolifɛntigiw ne bɛ mun f'u ye n'i b'a fɛ i ka bolifɛn ka mɛn si la il faut k'i hakili to a la kosɛbɛ essence qualité b'o la tulu qualité b'o la fɛn bɛɛ b'o la or yan nɔ lavage b'u fɛ yan nɔ entretien bɛɛ bɛ k'u fɛ yan nɔ fɛnɛ donc fɛnɛ avantage ba de an bolifɛntigiw ma. Hakilila jiginna an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin taji yɔrɔ feere kura in DH Holding n'a cɔngɔlen filɛ Sebeni kɔrɔ o ye DH Holding maaw ka taji feere yɔrɔ 4nan de dayɛlɛlen min baara bɛɛ lajɛlen daminɛna ni alikuranɛ sanuba ba kalanni ye. Station kura in dayɛlɛli a kɛra wasa ye Sebeni kɔrɔkaw bolo ka d'a kan u bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ni ka na tajiw san k'u ka bolimafɛnw kɔnɔna fa sɔngɔ damatɛmɛ diya la. Ka sanga ni u ka lajɛ ta k'u sabanan ye ni o de ye farafina dumuni yirali seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba afro festival o de ye ni o bɛ labɛn san o san madame Traoré Umu Traoré ale fɛ u ye kunnafonidi kɛnɛba dɔ labɛn ka sanga ni festival in yɛrɛ dakun o ɲɛnɛmayali ye o hukumu kɔnɔna na baara ninnu kɛra u fɛ ka bɛn ni bi sibiri ye octobre kalo tile 4 san 2025 palais de la culture Amadou Hampâté Bâ ale kɔnɔna na Cherifula Jabaramuso tɔgɔ la Aminata Traoré ani Boubacar Traoré de tun bɛ yen nɔ. Ka sangani an ka jamana ɲɛmaw ka hakilina ye n'o ye ka san 2025 k'o kɛ seko ni dɔnko san ye o de hukumu kɔnɔna na madame Traoré Umu Traoré n'ale ye maa ye ni bɛɛ b'a dɔn n'a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri seko ni dɔnko la tobiliko ta fanfɛla la n'a taara Mali représenter jamana caman na n'a ka dumuni dumanw tobili ye ale ye festival international de la cuisine africaine de Bamako a tako sabanan kɛnɛ sigi walasa tuguya mina an ka seko ni dɔnko tobiliko ta fanfɛla la k'o don ba la ni k'a yira diɲɛma la k'a ta foro suman bayɛlɛmaliw a tobitogo ɲumanw fo ka taa se a dondalaw ma n'o ye an ka kunan kɔnɔnaw ye k'o maaw fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ kɛ ka ɲɔgɔn dɔn walasa tuguya min na u ka baaradaw bɛ se ka san sɔrɔ. Waati bɛ n'a la ko don an bɛ hukumu min kɔnɔ sisan donc a bɛ komi ni diɲɛ bɛɛ jɛnnen don Mali la mais Mali ka di anw b'a kɔnɔ yan nɔ donc dumuni Mali dumuniw ɲɔgɔn tɛ donc o ye identité an bɛ dɔn n'an ka dumuni ye maliyɛn den n'i taara diɲɛ fan o fan i ka dumuni nege de b'i minɛ ni tilafana dun kuma sera ou bien ni surafana dun kuma sera donc o kelen na Mali finiw o b'o cogo kelen na Mali tagabolo n'a tagacogo donc identité ba de ye levier ba de ye dumuniw tagayɔrɔ ye dumuniw tagabolo ye k'a ta foro kɔnɔ dumuni bayɛlɛmalaw k'a ta foro kɔnɔ fo ka na kunan kɔnɔ k'a ta foro kɔnɔ ka na kunan kɔnɔ donc effort caman kɛra agriculture la an ka chercheurs ni IER la produit caman bɛ yen nɔ u ma vulgariser donc la pré-transformation an ka muso transformatrices ni an ka denmisɛnnin transformateurs ani transformatrices n bɛ profiter k'u fo yan kosɛbɛ musow de ka ca a ko kɔnɔna la weleweleda min bɛ ne bolo k'a lase u ma puissance min bɛ dumuni baara tagabolo in kɔnɔna la an tɛgɛ tandilen kɔni don dongo don négociation na arme min b'anw bolo o ye baara ye kɛwale ɲuman a kɛcogo ɲuman mais an ka secteur bilalen don a yɛrɛ ma an b'a ɲini pouvoir fɛ u ka secteur in u k'u bolo don a kɔrɔ. Maa minnu nan'u ka seko ni dɔnko yira n'o ye participants ye u ka laseliw kɔnɔna na u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni hakilina tabaw ma ka ɲɛsin olu ma walasa togoya min na u bɛ se ka lakodɔn n'u k'u ka baarakɛta yira diɲɛma la
ani ka sanni feere nɔgɔyaw ni ɲɔgɔn cɛ. Am se ka fɔ ni dɔgɔtɔrɔ baara bɔla ye ale de bɛna deuxième position là. C'est le service le plus compliqué parce que ni ma kɛ ka ɲɛ à tout moment il bɛ se ka mɔgɔ intoxiqué. Donc ne ka côté là nisɔndiyalen de don parce que je suis dans le domaine bi côté. Fikabu monitrice no ye Madame Traoré Umu VMR meeting an b'a fɔ ani cɛsiri la parce que a filɛ nin ye ka anw san kɔrɔta ka valeur dɔn an ka minɛnw na an ka fɛn kɔrɔ minnu tun na a bɛ ka an bɛɛ hakili jigin an mamusow na an baw la n'an ka village la an bɔkolow la donc a n'an ka sɛnɛkɛfɛn minnu bi yan yɔrɔ la a bɛ hakili jigin la donc a bɛ ka an dɛmɛ mun kan an bɛ foliba de d'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya parce que a bɛ ka jamana in a ka développement cɛsiri jira na pour que chômage yɛrɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na pour que kɛnɛya ka se ka sɔrɔ dɔ ka bɔ bana na. Amaw ladoniya k'a fɔ ko ni festival international de la cuisine africaine de Bamako ale bɛ kɛ tile 4 kɔnɔna na n'o ye k'a ta octobre kalo tile 2 ka taa bila tile 5 la san 2025 maaw ka seko ni dɔnko yirali maaw la n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na exposition ɲɔgɔn dan tobili la n'a bɛ fɔ o ma nazarakan na compétition culinaire masalakɛnɛw sigili n'a bɛ fɔ o ma nazarakan na conférence balade fluviale n'o ye jikanyala ye kunun na fo ka taa se concert bauma olu de bɛna waleya ni tile 4 kɔnɔna na festival international de la cuisine africaine de Bamako o tako sabanan kɔnɔna na. Ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min na lase aw ma Kafinɛ Bacili fɛ. Cadi jamana kɔnɔ wasabulon kɔnɔ wasadenw ani sénateurs jɛra ka taa kɔngɛrɛ la wasa ka taa yɛlɛma jalatigɛ yɛlɛma min ni o bɛna don jamana sariya sunba sariya kisɛ kɔrɔ k'a yira ayi walima awɔ wasadenw ani sénateurs ko an jɛna ni a ye jamana sariya sunba sariya kisɛw la yɛlɛma kan ka don fan minnu kɔnɔna na a dɔ bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ka manda ko kan jamana ɲɛmaa mana sigi fanga la a bɛ san 7 kɛ wa a bɛ daga a ye a k'i kanbɔ o kɔfɛ siɲɛ caman ni ka manda kura ɲini ni yɛlɛma min ni a bɛ manda présidentiel ko kan a ma bɛn fanga sinamatɔw ma cogo si la Cadi jamana sariya sunba sariya kisɛw la a kun balilen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'i to jamana ɲɛmɔgɔya la ka politiki ko baaraw boloda ani ka jɔyɔrɔ ɲiniw kɛ fanga ɲini jɛkulu tɔgɔ la nka yɛlɛma min dontɔ filɛ nin ye jamana sariya sunba sariya kisɛw la o bɛna daga jamana ɲɛmɔgɔ ye k'i to jamana ɲɛmɔgɔya la i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka politiki ko baaraw ye jamana ɲɛmaa Mahamati Debi yɛrɛ a sugandira janvier kalo la san 2025 ka kɛ fanga ɲini jɛkulu MPS ma ɲɛma ye yɛlɛma kura wɛrɛ minnu kan ka don jamana sariya sunba sariya kisɛw la o dɔw bɛ tali kɛ wasabulon kɔnɔ wasadenw fana ka manda ko kun kan ka dɔ fara olu fana ka manda kuntagala kan ka taa san 6 la fɛn bɛ tali kɛ minisiri ɲɛma dankanya jɔyɔrɔ fana kan o bɛna kɛ ko kura ye ka bange Cadi gouvernement kɔnɔ makama ani sutura birifini o bɛna na da minisiriw kan jamana ka bonya ni karama bɛ da u kan hali kiribu u bonya fo ka taa fɔ u ka se banna waati min n'o y'u ka minisiriya ye wasabulon kɔnɔ wasadenw kun kan ka nouvelle constitution in vote kɛ ka bɛn octobre kalo tile 13 ma nka o ma bɔ tuguni tile 10 ka kɔn a ɲɛ a baara bolodalen filɛ ni sénateurs ani wasadenw fɛ sɔn kɛra yɛlɛma ma jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ wasabulon kɔnɔ wasaden 257 cɛma 236 olu ko awɔ an jɛra ni a ye yɛlɛma kura ma jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana fanga ni fanga ɲini jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn kan fɔ wasabulon fanba ye o ye o de kama nin yɔrɔ la saraba wasabulon kɔnɔ olu ko awɔ an jɛra ni a ye ka sɔn yɛlɛma ma jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ fanga sinamatɔ 21 olu ko ayi an ma jɛ ni a ye wa an ma sɔn yɛlɛma ma jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ nga maa fanba wote bi kɛ ni o de y'a daga yɛlɛma ka don Cadi jamana sariya sunba sariya senw kɔrɔ. Sud-Afrique jamana kɔnɔden dɔw bɔra ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ k'u ka nisɔngoyaw jira k'a ɲini Israel jamana fɛ a ka kulungɔnɔ mɔgɔw labila a ye tɛgɛ kɛ minnu na n'u tɛmɛbagatɔ kun don flottille kɔnɔ ka taa Gaza. Israel jamana ka lasigidenso min bɛ Afrique du Sud kɔnɔ nisɔngoya taamakɛlaw bɔra ka yen de dafa ka n'a ɲini Israel jamana fɛ u ka batongɔnɔma ninnu labila. Israel jamana sɔrɔsiya ye tɛgɛ kɛ minnu na ni k'u lasago maa minɛnenw na Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw ka ca la maa minnu minɛlen filɛ nin ye
u tɛmɛbagatɔ de ji kan k'u kunda Gaza kan tɛgɛ kɛra u la dɔgɔkun tɛmɛni batokɔnɔmɔgɔ kun ye maa 41 ye nisɔngoya jiraba nunu na Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw ka taa bɔ k'u jɔ Israel jamana ka lasigidenso da la min bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ Palestine jamana darapo kun yangalen bɛ u bolo ani sɛbɛnni dɔw k'a ɲini min b'u ka dɛmɛ ani kelenɲɔgɔnya jira Palestine jamana na ka tila k'a ɲini tuguni Afrique du Sud jamana gouvernement fɛ Israel jamana ka lasigidenso min ni o cogolen bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ k'u k'a lajɛ k'a datugu ani ka lasigiden yɛrɛ gɛn ka bɔ u ka jamana dugukolo kan kabiri ni Israel ani Palestine mankanw dabɔra bande Gaza kɔnɔ Palestine jamana a ye Afrique du Sud jamana ka dɛmɛ sɔrɔ ni nisɔngoya murutili nunu ka bɔ ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ k'a ɲini maa minɛnenw ka labila a dɔwɛrɛw bolodalen don Afrique du Sud jamana fɛ barisabu ka daa kan Afrique du Sud jamana yɛrɛ ka fɔ la Israel jamana ye maa fa jamana di u bɛ ka maaw faga cogo min bande Gaza kɔnɔ u bɛ ka maaw faga ten i ko sɛ u ka ŋaniya ye diɲɛ selikɛla ni kiriko binakun yɛrɛ de da ka don Israel jamana ka ni karogɛlɛya ni dansago waleyaw la. Madagascar jamana kɔnɔ sifinw kɛnyɛrɛye cakɛlaw ani sanfɛ kalandenw de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛtana kɛ an jɛra juweli ka fanga ye bi fara ɲɔgɔn kan caman de kɛra walasa ka bɔ ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ ka nisɔngoyaw jira diɲɛma la k'u nin di koloni fasa kan ka n'u disi da Madagascar lakana tigilamɔgɔw la hali ni u niw bɛ to a da fɛ k'u bɛ kɛlɛ in kɛ ka se a dan na u ka bɔli kun ye k'a yira k'a fɔ ko jamana in fanga yɛrɛ de man di u ye tuguni ko dɔ kɛra u ka murutili kun ye k'u ka nisɔngoya yɛrɛ de jira fanga la nisɔngoya murutilikɛla ninnu labɛnnen don ka masigi don u ɲɛdaw la u ni jiw bɔra ani labɛnfɛn wɛrɛw walasa k'u disi da lakana tigilamɔgɔw disi la u mana kɛ gaz lacrymogène bugubugufɛn ye u kan nisɔngoya jiraba ninnu kɔni ni polisilakaw karila ɲɔgɔn na min senfɛ gɔngɔrɔfiliw bɔra la gazi jugu keriw bɔra la ka sanga ni o bɔli ye ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ jamana ɲɛma Angela Juweli yɛrɛ bɔra k'i dantigɛ bɔlɔlɔ siraw kan a ye jalaki ben munjugumaɲaka bɔlikɛla ninnu kan k'a fɔ u kɔnɔna surugulen de don fanga sinamatɔnw fɛ walasa ka dangari kɛ ale ka fanga la ka basigi tiɲɛ jamana kɔnɔ ko nin ye janfa de kɔlɔn sentɔ ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma jamana ɲɛma Angela Juweli ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko ale ma na a yɛrɛ ye fanga la barisabu ka da ka jamana kɔnɔdenw de ka danaya dara ale kan k'a bila san 5 manda la o kuma na k'a b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u k'a to a ka manda in kɛ hɛrɛ la a tilala k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka na u ka taa sigi ka fɔ ma walasa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ u ka jɛ k'a tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ k'a wuli ɲɔgɔn fɛ. Nigeria jamana basigi tiɲɛnen don a ka ca maa 5000 ye minnu ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la kɛlɛ siran ɲɛ ani bamaganci-mɔgɔw ka wulikajɔ jugu sababu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiwara dugu kɔnɔ n'u wulikajɔ kura dɔ ta k'a boloda ye Borno mara la ni k'u kunda Cameroun jamana ka t'u yɛrɛ kalifa sigiɲɔgɔn jamana in kɔnɔ ka sababu kɛ sanga ani wagati Boko Haram bamaganci jɛkulu bɛ bagabagaliw ta ka ɲɛsin u ma ani ka wulikajɔ cɛjuguw ta minnu bɛ dankari kɛ ɲɛnɛmayaw yɛrɛ la k'u bolofɛnw tiɲɛ u sigiyɔrɔw la sigi goyalen don bi kosɛbɛ o kama Nigeria ka denw u ni siraɲɛni kamanagan don bamanciya kɛlɛ min bɛ sen na Nigeria kɔnɔ n'a kɔrɔ donnen don Boko Haram bamaganci jɛkulu fɛ ani u dɛmɛbaga jɛkulu wɛrɛw mankan in bɛ san 16 bɔ sanga ani wagati wulikajɔ bɛ taa ka ɲɛsin duguden nanamasumaliw ma ani ka ɲɛsin sɔrasiya ma Boko Haram bamaganci jɛkulu fɛ kabiri ni kɛlɛ daminɛ sanw na ni bamaganciw nana ka n'u cogo ka sɔrasiya dagayɔrɔ dɔw minɛ sɔrasiya fana ka wulikajɔ kɔnɔna na n'a sera k'u gɛn ka bɔ yɔrɔ dɔw la ni jamana wɛrɛ sɔrasiyaw ka dɛmɛ ye wulikajɔ kura min bolodara ka bɛn alamusa ma o de kɛra sababu ye jamana kɔnɔden caman wulila ka boli kirawakaw ka t'u yɛrɛ kalifa yɔrɔ ɲini Cameroun jamana kɔnɔna na kɛra mara min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Borno ye marabolo ɲɛma yɛrɛ kamana gannen a sirannen a ye a dagayɔrɔ bila barisabu ka da ka bamaganci-mɔgɔw ye taa mɛnɛ a dagayɔrɔ la Borno dugu kɔnɔna na. O de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na minnu sera ka labɔ kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fɔ aw ka tulomajɔ ani aw ka ɲɛmadali la ni ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ tuma wɛrɛ yira aw ni anw na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen in na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su wɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.